Maka presiden ɲuman fo Nasira Sako France Jefan ne ka foli bɛ yan Mamadu Lesa ne ka foli bɛ yan Dani de Paris Dani belebeleba i ka foli bɛ yan Ras Barayi Amononi i ka foli bɛ yan an denmuso mandi Madame Jara Madina Traoré an bɛ yɛrɛwolo fɔ ka halala fo le bien fils le héritier de Che Guevara le héritier de Thomas Sankara aw b'a tigi jɔ Ben le cerveau Ben le héros i ka foli bɛ yan Ben Kati dangele Mali dangele n b'i fo k'i waleɲuman dɔn Jara Kolobakari ne y'a kanw ye an fana b'a kɛ Ben le cerveau Ben le héros Sidiki Kuyate Segasi Babi i ka foli bɛ yɛrɛwolo tɔn cɛ n'a muso aw ka foli bɛ jɛgɛ bɔra ne ka jɔ la ka taa don Ben le cerveau ka jɔ la bɛɛ tɛ filaninw ba ka jɛgɛ dun wa ko ye nin ye Docteur Amadou Maïga i ka foli bɛ yan CNT kɔnɔ voilà un jeune dynamique a ka doctorat b'a bolo très instruit n b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a barika bubula ba kanu na Modibo Kulubali Van Basi tɛ k'a na la bamanankɛ layidutigi bamanankɛ min ma tu k'a nɛmu bamanankɛ min kɛra bamanan ye bamanankɛ min kɛra yɛrɛwolo ye Ben le cerveau Ben le héros Katikaw ka dangele Mali kunna woloden Ben le cerveau an tun ye manɔgɔ de minɛ an ye manɔgɔ in bila an ye siyalen sɔrɔ sisan o ye a fɔta bɛ ne bolo kabiri Ala k'i da i ma mugan di yan i ma deli ka essence bɔn di yan ma deli ka s'i ka so mais i bɛ min na faso la wajibi a ka kan anw de da président an da sanuma ni maa tɛ se k'an lakari ni faama ka wari t'an kɔnɔ député ka wari t'an kɔnɔ conseil ka wari t'an kɔnɔ maire ka wari t'an kɔnɔ directeur ka wari t'an kɔnɔ conseil ka wari t'an kɔnɔ donc an b'an da sago fɔ jamana in na président le sorcier lui jigi jamana in sera yɔrɔ min sisan an sera wala dali na dɛ ne ko bɛn k'i makun n'ale ye fɛn bɔ sisan u b'a fɔ ko Asimi de y'a don a da kabiri Asimi nana ne m'a ye ɲɛ la n b'a ye télé de la an bɛ min fɔ Sogɛl n'a ka gouvernement ye Asimi aw ka contrat ka bɔra Dawuda Jara a rempli la fo k'a bɔ sécurité de dira ma dugu bɛɛ bɛ kan ka minɛ Mali bɛ kan ka k'a yɛrɛ ma hɔrɔn ye an tun kun binna an y'an kun wuli armée aw bɛ fɔ aw ka mission accompli la mais politique mɔgɔ tiɲɛ la kabiri aw nana aw ma papa ka kɛ an bɛ kuma ni Ala cɛ de aw ma papa ka kɛ aw politique mɔgɔ ninnu minnu bɛ gouvernement na tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu kabiri aw nana an ma foyi ye kuma mugu dama dama don o don télé ye kuma mugu la an b'aw kɔ mais an bɛ k'aw kɔ tiɲɛ kan san kelen ni kalo seegin foyi ma kɛ sur le plan militaire fɛn kɛra Asimi ye bondon dɔw di mɔgɔw ma Asimi ye kɔlɔn sen k'a di mɔgɔw ma Asimi ye scanner san k'a di mɔgɔw ma mais sur le plan gouvernemental ma fɔ a bɛɛ dɛ maa caman b'a la 0%. Ni kuma mugu tɛ an ma foyi de wallahi aw nana de ko ka fɛnw labɛn liste électorale aw nana de ko ka élection labɛn aw nana de ko élection bɛ kɛ ni min ye hali n'a bɛ kɛ san 5 pour le moment an ma foyi de y'aw nɔ la kuma mugu dama dama Faransi y'a dun kan Faransi y'a bɔ tan Faransi taara o sisan ni Faransi taara aw kan ka min kɛ peuple ye an mago b'o de la maaw ka minɛn bɛ tɔɔrɔ maaw ka mobili bɛ tɔɔrɔ minɛn tɛ kan ka don n'a ma bɔ essence ani balo o bɛ maa balo wa n'a y'i balo i bɛ wari sɔrɔ cogo di i bɛ sukaro san cogo di a sera an ka Tinɛni bobara fɔ Tinɛni kukala a sera an k'o fɔ n'aw ma taabolo yɛlɛma Asimi ka nin gouvernement bɛɛ dégagé ka bɔ yen ka na ni maa wɛrɛ chaque président y'a kɛ o don
Dobe gouvernement kono ere bu ba ko bon singa sita do ere mi me yinge abetede me gouvernement mo dobe ukanga changi hasini dana mi me jamana ina ede do ne mandia mi me chokela ede do mandia mi me transition na wallahi ta'ala ni qur'ane ni me mulo daga ede do ne ta auto tu transition ne ta anti transition majamu ne ta anti jeliya ta transition amba do yani minu kana wi mali boko tune amba do minu yu ni di mali ma ben ye serbo aske siriki kuyate oluma kono ba tinga nawo yere wolo be skele tumami ubuka meeting ga hari mo ko kemeta umma de kuraje biube mo million na bo ben ka war be jama million kleni wa kene kabra sigira de sama ami foma maduro me duala o tay mali koy ben de yele kelimani ko fela la kata kuma rajola o kube mubli jama ma do amba do minu tay jama na koy minu tay pochi da koy Prega semesi sa babo ko hati sogel ka mo be wuli ti da bugula ya dami awai abu balola di anke balola sogel la wuli ante balola gouvernement ante balola asimina mais pour gouvernement asimin ka bara kana tie ambe tie fawu c'est intenable kalau kile benani minante do foite do ko fo fura ani sukaro ani dumuni zai Breza maçon mogo joli be balo maçon yala manevru be balala nege ferila kurandona pentrikela sojola na pora ko jora ne de mali panton ka président be kineni ku kala fo no diara man ko ne ko te no ma da wi kungui kuma mugu dama asini bende ke era pate kabre na na nye mais gouvernement ko nunu na doro wi rebe kanga bunya ko mi badege ni o do gouvernement ko na nyu ya ne ma marsu dawra maga sae ta kama beke ya wi au tu me chugo mi biya we tembiya a we kanga bunya on be kanga pa hari banga continue ka usipini francika ko te mako nye chugo franciko ka beta hasini hicho me amma ko be mina tisa mo ko mina mi be koka Mauka feni mekoka ulube na chuko me amma ko bobela ande marina rete ka movie pre conference da lebina na desara ka do jamanala amise ka to ko chuko de kaya ande na ya ande anga o jama ula ande na ya anga o jama ai go go awe nge goro ma awe nge hasine ye million ke na ba ka warma awe nge ke awe nge ete awe ka ro gelenga ka ban jora mi go jamana de gerne kono donga to gerne la ka bunya o teke now kisi ko abu takaboy en son ko tere now kisi abu takaboy mali ko de tisa mamaru fu fanambaro dia te kondan yoruka sogel ko teo jamana be gerende de kono mamaru fu fanaya ba kala marajo be kanga do tisa niya me be rajo ko rania rajo mina be dona de klepinan tirao na na o makuma jelen fo ukoko ka sangile kalau tani woro au mafandu tezante ore besi jau amba sini tabaji gang kuna ama ba forma beso no besiga sandula de tera kaso lojuma soso kera chuko meva kalaman tenda rola nyala nya sini tundea utumbe ti angola wallahi farzu ay wuli gaudo takale kote nunu kono be fanga de kadui wallahi ta'ala ngasini ma da gouvernement mo kono dumuro kuma mu e man derge ere ngoro en dogoni de ne ka kora ile de senan ma si de senan se hazin to so gal si zabe kuma sala ka bunyao wala la drugi batu babu ama kuni ma besi ala pento fo mai wi sino gouvernement te war mina ma so ne sami hora problem ki kamite nunu precisa kwa minante se kato haraware se kato bawo adro malu sukaro esansi teni un tedu mobile ferelao masonga minante do simante do poito do ansigiro me ba har ya an suteni anta usuteni anda asimi bisuteni ay kamfo mauye mau tonyona mau segena wallahi mau torole
minnu b'a fɔ la ko saba kalon don dɛ bi kɔni gɛrɛndɛ tɛ dɛ sisan koli yɛrɛ de nana sisan a tɔ y'an ka n kɔlɔsi kɛ bɔ Modibo Kulibali ka boli ka jamana in jɔ walahi sɛgɛn tɛ ne ka alhamdulilayi ne ka minɛn tɛ kɔ kan ne tɛ so jɔ la bugutufa tɛ n bolo mɛ n bɛ kuma la fantan minnu tɔɲɔnen don cɛncɛnbɔla ma jɔ wa n'i ye cɛncɛn bɔ i b'a dun wa minnu bɛ balo cɛncɛn na muso minnu bɛ taa ka cɛncɛn fara ɲɔgɔn kan maaw bɛ n'a ta pour ka so jɔ o bɛɛ jɔlen don o bɛɛ kan k'u suteni an t'aw suteni ne bɛ Hasimi de su ne y'a fɔ bɛɛ ni a mɛnna n ko ne tɛ gouvernement suteni n y'a fiyɛlen fa ne bɛ Hasimi ko de la ni cogolen ɲuman kɛ n b'a fɔ alhamdulilah a ka ɲi n'a ma ɲuman kɛ fana n b'a fɔ panparan pan hɛrɛ bɛ ci hɛrɛ bɛ ci n'a ka di u ka neni ne ka foyi t'o la ne tɛ réseau kan voilà ne tɛ réseau kan dɛ n'a ka di fɛn fɛn ka d'aw ye fo ni ka sɔrɔ n ma tiɲɛ de fɔ minnu mago b'a la olu bɛ taa feere minnu mago b'a la olu b'a balima a bɛ enveloppe d'u ma min ka d'a a b'a kɛ ne t'o ye ne bɛ kan ka Choguel supporter Hasimi de kama mais n'a sera yɔrɔ dɔ la n bɛ n pan ka bɔ k'a gɛn ka bɔ n ka terrain kɔnɔ ka taa ni Hasimi ye e ni Ala cɛ malo ye balo ye awɔ ɲɔ ye balo ye awɔ essence awɔ pharmacie minɛn bɛ na mais ni wari t'i bolo k'a san i bɛ taa san ni bɔgɔ ye Sangolo ni kalo armée de baara kɛ u bɛ kan ka dugu minɛ Hasimi ye minɛn san a ye scanner don kanso la ka baara kɛ an b'a fɔ miyanka kɛ Hasimi mais sur le plan politique zéro à la base wallahi ni kuma mugu tɛ hali o yɔrɔ la a bɔra Segu ye ko Matex k'a b'a la wuli a wulila ko wari jalen bɛ banque la k'a bɛ na a ye sa a kɛra o ma fɔ télé la an bɛɛ m'a mɛn ko Matex wulila han ka tiɲɛ fɔ maa ye ko n'o de bɛ transition ci n'a ka di a ka ci po ne bɛ n ka tiɲɛ fɔ k'a fɔ parce que maaw tɔɲɔnen don an bɛ fɔnba ninnu bɛ sara fo le 10 depuis le 1er le 23 aw ka wari bɛ da o aw digilen b'an kɔkolo kan saba a ye taa n'a ye a ye Mali supporter n'u ko hiri an bɛ Hasimi kɔ Choguel taa n'a ye taa n'a ye o y'a ye an b'a hɛrɛ la koyi bi an jugunan yɛrɛ de bɛ tigiɲɛso da la a tɛ mɔsɔn tugun koyi tile 40 yɛrɛ bɛ yen moto tɛ don camion tɛ don ciment tɛ don nɛgɛ tɛ don foyi tɛ don dɔw de fana balolen b'o la o fantan dɔw de balolen b'o la o taa kalaban bada la musow de bɛ jigin ba kɔnɔ ka cɛncɛn ta ka fara ɲɔgɔn kan maaw bɛ n'a san u b'u balo o la o bɛɛ jɔlen don n'i ye cɛncɛn ta i bɛ taa to i bɛ baara kɛ cogo di n'i kumana Mauritanie dayɛlɛlen don Guinée dayɛlɛlen don nin bɛɛ ka maaw t'u kunkolo la a ye solution sɔrɔ ni kalo 30 de ka ɲi ou bien kalo 24 ou bien kalo 100 ou bien 103 a y'o f'u ye n'u ma sɔn a b'a tɛrɛmɛ san kelen kɔnɔ an tɛ sɔn san kelen ni kalo wɛrɛ an tɛ sɔn n'aw bɛ to sanfɛ Burkina ta sisan olu ma fɔ sisan ko kalo 30 o b'o kuma la Banu Gami ko fɛn terikɛ Farzu ko CNT bɛna dayɛlɛ est-ce que anw hamilen nin gouvernement ye mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 21 maa 26 bɛna fara k'a kɛ 100 komi assemblée yɛrɛ aw bɛ mɔgɔ 27 min ta miliyɔn 1 ni 500 a y'o jate a t'o di fantanw dɔ ma minnu bɛ kan ka sanga don jamana in na o b'o wari t'u bolo k'u ka ordonnance sisan gouvernement ka dayɛlɛ ne bɛ min fɔ bɛɛ nin ye cerveau bɛɛ nin ye héros a y'aw kɔlɔsi dɛ an t'a fɛ nin transition in ka échouer an t'a fɛ Hasimi dangakara la ni maa ma ko ko n'u tun bɛ kuma min na denkɛ fo OM Nde Mandi M5 jeunesse kuntigi Umar M Traoré OMT a ka foli ye Mali ma ɲɛji bɔ Mali yɛrɛ ku an ku Mali kukurunin de tigɛra ka bɔ a la
bara bɛɛ jɔlen don sisan aw ma dɔw b'aw sara la hali bi ko ka dɔ fara CNT kan o tuma n'aw y'o fara a kan sisan minnu ye jamana dafiri minnu ye jamana don galama la aw bɛ n'o fana fara a kan n'aw y'o kɛ aw b'an sɔrɔ aw ɲɛ yan n y'a fɔ bɛɛ ni ye o walahi n'aw y'a dayɛlɛ maa ɲumanw bɛ yen minnu bɛ se ka don a kɔnɔ minnu bɛ se ka jamana in baara a y'olu ladon mais minnu ye jamana ci i m'a ye o dɛsɛra c'est-à-dire barika tɛ fanga t'u la quoi sisan aw bɛ min fɔ n dɔgɔnin Cheikh Umar Dia ko le 27 par jour ne ɲɛna tapo tun y'a fɔ ko le 27 ko gouvernement sini le 27 ye ne m'a fɔ n ko cɛ tɛ wuli ka b'a fɔ an kan sisan u taar'u nɔrɔ le 25 mars kɛ n'o kɛra an t'aw reconi n'o kɛra aw tɛ kɛ Mali président ye dɔw fana bɛ Côte d'Ivoire ma dɔn yɔrɔ jumɛn an bɛ taa gouvernement sigi Côte d'Ivoire de ye Mali ye yan a ye n'a sigi yan kɛ ni maa maa ye sariya sɔsɔ Hasimi k'a minɛ k'a tigi don kaso la il peut manifester légalement constitution ye min d'i ma mais kana gouvernement sara or que y a un gouvernement il y a un président Hasimi jamana ka di ye cogo cogo n'i y'o kan an yɛrɛ bɛ k'i sɔrɔ kati ye ka tɛmɛ maa maa ye dankari faso in na maa maa ye dankari kɛ jamana in na a y'a tigi minɛ aw k'a don wo kɔnɔ hɛrɛ bɛ tigɛ hɛrɛ bɛ tigɛ an ka taa na o ma OMT minɛ k'a don kaso la o ma kɛ yan Nuhu Togo ma don kaso la yan a ma kalo 7 kɛ kaso la Musa Tarawele ma datugu o Nuhu Togo tɛ yan ne tɛ Sogɛl contre la ne ko baara de ka kɛ Nuhu Togo y'a fɔ vendredi ani Prince Baraka ka kutuba la a ko hali kalo 16 maa bɛ se ka baara k'a kɔnɔ n'a volonté de qui volonté de qui wallahi volonté tɛ gouvernement u b'a fɔ ka to san 5 de a ka di o e tun kɔnɔ n'a ka go ko bɛ ɲɔgɔn digi a nɔfɛ yan fɛn min ka go e bɛ bon n'o la n b'a bɛɛ a bɛɛ kanju sigilen don vɛsi tun bɛ flotter sisan a commencera ka bɛn o bɛɛ la k'an ka ceinture serré oh la France va partir Faransi de tun nana a donna kuluwo la k'an ka sɔrɔ o bɛɛ ye tiɲɛ sisan Faransi k'a bɛ taa o sisan an yɛrɛ bɛ cogo di an mago b'o de la o a ye taa ni CEDEAO ka bɛn la ni kalo 30 don a y'a f'u ye a banna mais fɛn tɛ fɔ la bɛɛ makunnen don jamana bɛ k'an ka taa dingɛ kɔnɔ k'an k'aw ye k'an makɔ n'an y'o kɛ an y'a Hasimi janfa ne t'o kɛ abada bɛn wallahi n'an y'o kɛ an y'aw janfa an bɛ tiɲɛ de fɔ ne ni bɛn bɛ ɲɔgɔn kalama n bɛ to k'a wele ni min bɛ yen n b'a f'a ye parce que n'a tiɲɛna a tiɲɛna anw de ye mais fɔlɔ la o tun bɛ nin fɔ wallahi n y'a dɔn k'a fɔ ko bɛn ye hɔrɔn ye o don a ye Imam Dicko Fatumata Guro den ni Mamadu Madani den l'homme intègre a ko ni Dicko tun tɛ fanga in tun tɛ bi ni Dicko tun tɛ u ka nasɔrɔ tun tɛ kɛ nin de hɔrɔnya ye bon ne b'a fɛ k'e ɲininka o Nazara min tun bɛ bɔra Dicko ma ala taara yi u fagara ka wari de d'a ma komi wari tununa la sisan a diminen mun kɔrɔ a fɛ mais Dicko kɔni kɛra hɔrɔn ye parce que a k'a bɛ don misiri kɔnɔ a bɛ misiri kɔnɔ Dicko den tɛ CNT la a mɔden t'a la foyi mais a b'a ka misiri kɔnɔ hali o don a bɔra Moritani sisan aw min b'a la o aw ko cogo di de yan'u ka don ka bɔra Dawuda Jara u ye kuma caman fɔ dɛ seconde kelen tɛ fara transition kan maa min y'a fɔ Sogɛl seconde kelen minute kelen a tɛ fara transition bi san 5 fɔra e makunnen don u ye jamana bɛɛ coloniser k'a kɛ colonial u y'a dɔgɔtɔrɔso u tɛ se u ka taa kɛlɛ kɛ Hasimiw bɛ kɛlɛ la u ye résultat yira an na dugu bɛɛ bɛ kan ka minɛ Maribugu dugu bɛɛ Jene fan fɛ a tɛ Hasimi sisan aw ka résultat ye mun ye u nana ko refondation kuma hali bi jamana tɛ refondé yan déjà fɛn in ka di de koyi poponi b'i kɔ piu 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 i sigilen bɛ i bɛ banfulanin jɛngɛ bɛɛ si b'i la i ka berekiba b'i la wari bɛ kan ka d'i ma 75,000 premier ministre b'o de ta a ka fond de souveraineté a sara tɛ dɛ a ka fond de souveraineté 75,000 kaburu nana e y'a mɛn k'u ye dɔ bɔ a la
arnu ya do bala anta kalam ambe procureur purefu kabra nana banini ma do ya président ambe barka dali gala nana ma ko kuma chamayo les actes ay actes déposés bebe kanga afu na anta kuma mugu dro dongo do tele kuma mugu uya donta uya bota barka nana ka jamana kla barka ni be nebi madina an duguna be tigene zo da lauka solution nam nya fo beni yo na yo ko tire jama min go biu bawo fe na temena ni ga wallahi o jama gele ma ko ku taw fe fate kongola bate kongola fate kongola bate kongola wallahi ni asini jene tenda do ni transition ni mo tamado de balo ruma fangake kasani ndogoni imam ni sino to no jong amu be ya pankura de doa hasimi gam mandia de kanga transition ni so wallahi ta'ala jamaku bauna malila afolo malide njuru bi malide ye panda zo abeki ye panda ka jamana abeki an wa ko solution de soro ma ko minan ka do c'est tout burkina kawo bi sabale tawo di président dine ma kuma folo mais olu ka sente mo bi duru ni kele dine ta bi sungi ani kele yanta keme ani bina ni wulu farzu harbi kanga sentiri siri awa nema yoro na nama ma yoro la ambe kanga kulu jalan mu kanga mu ambe mu tugo arama ni kaba ko na bora belle servola min jara ka warko na ba di minun bulo tigera ni fantauma amma ma shiye ko jara ka warko ko ka di fantauma har na be gane ta ka ambura ben ta ko ta har be do ka fara an sona bi mugani wora inda fara me mamadu fofana wari mi mbawula bo de kla milongile ni wa game gaja ay wa ke me bala ko fara fara yo ga sabe minun do na o be do luma awo fenga na fara mali bije kan fenga na fara kan awo sino se sui creera ya atete tala watan duru o de tunu sarai mo ko mugani duru civil temps militaire civil temps duru militaire temps umar margo tumita ga wardi ay mo ore watan duru dawe ga million gile ni wa ga meda do bu ga boga bu ga sa saya ga uke har wa mu ga minu golola ubena binu kumana asini akai asini ambifo asini no malima de ga asini no kon présence ro ichi ma ama ya ude da ama ya uda da ni kuma cara barake te do ay barake binti ga lawo se na bese ga na wa ni ay be mina bere ta su ko ne commerçant su ko do ga la ko bi wallahi te wa blabe wa do be mo ko bulo o bela kan na tuwo te tuwa ko me mali so rasu de ko ne te tuwa ko ne afo be ne mo ta gouvernement ko din tu ko din ne ga tin mba ko bin ba ko tin o madam ne mali so rasu ne be sawu no be sino nunua asimi ga ko ro la ka ko turu la ko gouvernement na sini o be ta opposition na ka ni wallahi wa do kanya posida ko de anki bu ya la do ona manja ma be second to ila ka kun wallahi abarka murugo tirbe kanuna murugo tirbe ga kuma me ya ka kala ga me ha sino tapo ko le 26 ko pour que para le 27 ko transition be ba ko lu fona be bo ne ma be ngoni pengera la taji ma olu ko bana ne kalola ngoni uye pengala kana era de pen tu tiseu ubisere ya no bitege ga be biya utise min bise wo ya ala de awa bi hasini ni ala be ngon fe anaka gouvernement ni gouvernement wajibu amba supporter patati ni ya blai mais ani min fo gele ade be ma ko ko solution so négatif ça top ça 50 ça 50 ça o bebe so so jor mobilité na
ni ngo mobile tena marina ere ko kana mburange de tangama ngau kana tangama solution me sorala mali segana se jaw mo go ere segana me mo go kono ko ambar go yuliya ana gara samu ga wallahi ta wuli tange do mambo aw yimi ko wallahi uta wuli go mama ba ko ba wuli wo ngene ba to no wula wo se jaw ko bani aya ko kalo mo wanna ni ube kalo bisaba o kanyo san saba ko fara sangili ni kalo do te sanani bo ya na surena amanga sini bo president ya la ka be santanga amaba te ni munu yoro la o gouvernement mo ko bane do pate ni yo ka carrière bane ni transfer bana to ka beta si livre semaine do de la ka du bono jomba ta e premier president gura mena o bata atata o mo ko chama ma ko no ko ka carrière de bane do odi la o tanga a puse ai kana so to sanduringa e malikodo ame wali mali tundalendo awula kigo abulla akebatu de na soro mali wulilenu na tundalendo ame la ko akorata ni funeni sanction kera ledega ben le cerveau munkia mumbe ben le cerveau uya kan passer fato zolado uya ka passer ka mo mobility sino ben be gouvernement ben yele mara memi voisini na e sogel bla o be sa era ma kana sogel bla gouvernement ta to di mai o ka changement do akono oni seda o ka da ne ma fo sogel ka ta na e sogel bla wallahi fi dibli mi sogel o be ta kam avec une mission accomplie, mais comment vous de gata en état action ma be ngiru dongu kuma tele ko tele era ne galo boila sa dongu awa bet ma kele ngewe pranti tumba ba na ndonda barkan nana abo korodo o ka pamuru ja anga mumola aka ke jele ere ga ngo solution ne ga soro ambe boti nga kono sugun ninka bo haklima amen se tuma même sen gawda maga salu bakala amano ne nunu nana andi insanen ga nama rezita pembe me kanga yesi sa mamado fofana asimi dedu wallahi asimi dedu sogal ba to ko dia ta me asimi dedu agale ga million ke na anye ba du ngoro na boero lo ngate baby ting kono la gadi nera mana dowi si da mo ko to bore mai wallahi u patale ko mi tebe me taw be kanga bunya e kura ba be fulo ka dinere manga je me zina mani ye chenje o ba to ma ji yen jampan na de ne te ke ni barenge ninka gele madro mamadu fofana o ka ko bula ko rombira u be uye india no kera dumuru mbe juru do nyere kana kan yere fa ka wodo wallahi nasra sa ko ni seri niya ni seri bula yeseri jabarala har ni maga milliardaire be sani to ko embo jalani be wuli mali be ma ti se ka digi mali fama ka gro metene ko kabrala ka nambe sa fona te dungo atembalu nte safi mo ko ta ka gro mela na ya dia ni nya du sampre ngangunti me mali ko mba ko ni ne bula ba asini de ko no terani salamula ya na mali kunti kokola itembalu itateni oine kankelinari c'est tout leke sugal kontrol ago ngo jamana be tala bolo min ka maut segene do ka minambe ko pe to ka solution soro pour arko ka débloquer mba fo bimba foti no tierra mie c'est ton problème na ma de c'est ton problème voilà ni nous plan be sugal la quoi ka wula balo ça c'est leur problème ne glu ne tala ngolo ta simila ne glu da ala de la ni nyere mais menga tiafo mawde tununinu jamana be kalka mawba ngana ma kofe commerçant beka bagina ka pende be kofe atsika do amotola goro la ala ka kuma la ko shogal ko ta yaira shogal ka to malikula malika bo shogal wallahi malika bo shogal ka bo asin min te pe amufo ni de pe amufo ne shogal tanu kene ngayo me ka nye ka tinyeto ni nyu ka ala kan nyu voilà
akan nami minum be anak akan na bele nunu be minggu baru kita pengen utbisya ubisi nipen ye servo do memma ku pasenyo ka ke wale na tak jambi semi to kuma malila se pamwa ne be kuma hera be le na mari bi ka rajo ka chau utaya ye puri kasoge sar hunde bara sar du amba ko ka kurmuso ko kam so korba poddu kono zebe ko ko di ba de bolo ani kam so korba la blade ni ya biang be mununu na ala na amba ka do sino samba so wu yela lan ko ka kare mu kisi kama yesu bukan sita arama ni kwamba do be fanyo ani kuma jugu de bo so gele anguri jamana be mununu na o ka jamana bla ka dai mi nan ko do ambo fo bi amba ko sini awo enseignant minnu bɛ kuma pigi ko ba fɔ enseignant bɛɛ tɛ dɛ o b'o fɔ ko ne y'u dɛmɛ u ka kɛlɛ la o don fɛn ma di yan o don dɛ enseignant e bɛ kalan de kɛ wari bɛ d'i ma i bɛ sɛbɛnni kɛ tabolo la hali ni jamana bilala 20 ans e ka mun b'a la e ka minɛn bɛ bɔ kɔfɛ yan ni lakɛrɛ mana lakɛrɛ bɛ sɔrɔ généalogiw fɛ yen aw b'a gɛlɛya dɔn wa kalo o kalo aw b'aw bolo ja wari bɛ d'aw ma ne bɛ baw ka minɛn na n'a bɛ kɔ kan an b'an ka kuma o ye k'u k'a dayɛlɛ pour fana ka lafiya ne y'a fɔ bi n y'a fɔ sini n y'a sɛbɛkɔrɔ piyan ni maa min lamɛn k'a ma diya ye ça c'est ton problème arajo bɔ a la hali sini n'i y'a sini tɔgɔ bɛ ne dɔn n ka tun bɛ denmisɛnnin kɔnɔ a b'a dɔn ko maa min diya ka tiɲɛ fɔ o tɛ yen ne bɛ tiɲɛ fɔ hali bi ko ye kuma tɛ sokɛli ma awɔ. Président n bɛ segin a la ni seri bolo ni dabara la i tɛ siran maa si ɲɛ dunan kɔnɔ jamana bɛ k'a kan o ka solution CEDEAO bɛ sanction wuli ka ban kan cogo min sema ni fɛnw bɛ na jamana kɔnɔ cogo min n y'a fɔ bi n y'a fɔ ten a ye ka faso kɛlen ko maréchal ko adama an b'a bɔ yan ala k'an bɛn dimanche wɛrɛ ka fɔ a digira n na Mamadu Fofana wala a ma digi n b'a dɔn nin b'a la o. dɔ bɛ sokɛli bato komi bi komi kira ne ta to ye a ye tiɲɛ fɔ faransi ko la don min ko nana ka k'a ka jeli ye n ko jamana bɛ kale kan u ka ko bɛɛ kɛ ni CEDEAO ka pour gɛlɛya ka bɔ maliyɛnw kan o tɛ fɔ ko ne ko ten e enseignant e bɛ baara de la ka t'i sigi tableau la dɔrɔn k'a kɛ an min fɔ maaw de bɛ kan ka mɔgɔw lajigin su t'u ye tile t'u ye n'aw jamana bɛ taa gɛrɛbu la an ye kɛlɛ kɛ aw ye wari d'aw ma aw y'an ɲini k'an foyera ne bɛ n da don aw da la enseignant bɛɛ tɛ e min ye message ci k'i bɛ tɔrɔkɔrɔbugu a tɛ yen tɔrɔkɔrɔbugukaw bɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ min b'a dɔn mɔgɔ min tɛ kuma ka faso la c'est pas moi hali sini min bɛ ne ma ne b'a fɔ n'a y'i diya i ka lamɛn n'a y'i diya i ka radio bɔ a la diyagoya tɛ o. ni sokɛli yeli de bi ko i bɛ taa ka so i bɛ t'i sigi a ka da la k'i b'a supporter an y'o ye yan i bɛ ka taa na koyi an y'o ye yan bubu taa na yan an y'a ye yan bube taa na yan n ka cɛ ka kule yan o fa ko kuma dɛ bube ni maa min magara la c'était bi maa si t'a fɔ n'a b'a fɔ tamega i bɛ tamega kelen kelen ani abdoumian ninnu an bɛ maaw dɔw jamana in kɔnɔ yan koyi. Kau hakiki beninga sallallahu ala kambing di masura hakiki beninga sallallahu Muhammadu